Flebo a y'aw danse an ka kɛnɛ kan mot de la semaine dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ daɲɛ dɔ ta tubabukan na an bɛ min ɲɛfɔ bamanankan na nin dɔgɔkun in na an bɛna kuma daɲɛ min kan o de ye responsabilité numérique n'o ye an kelenkelenna jɔyɔrɔ an k'an ka jɔyɔrɔ jumɛn fa tigitigi walasa an ka kunnafoni disira kuraw olu ka kɛ an bolo baarakɛminɛ ɲuman ye tubabukan don a bɛ yɛlɛma bamanankan na laɲini ye jumɛn ye n'an ye fɛn o fɛn ye min bɛ yen nɔ n'a bɛ Facebook kan walima n'a bɛ ci an ma WhatsApp kan an kana teliya kibaruya minnu bɛ ci an ma ka olu kolonkolon k'u cari ka taa fan caman fɛ an k'an jija k'an gɛlɛya sariya minnu bɛ kibaruya cari cogoyaw la k'o sariyaw labato k'a ɲini k'a dɔn kunnafoni min cila an ma tigitigi la n'o y'a sɔrɔ latika don n'an y'o kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an tanga ka maa wɛrɛw fana tanga an b'a dɔn k'a fɔ mot de la semaine o ye Think Peace ka hakilila ye min kɛ kun ye walasa ka se ka kuma bɛn ani kelenya o dafɛ kumasenw kan walasa ka se ka bɛn ni kelenya sabati jamana den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni hakilila wɛrɛ bɛ aw la a y'o di an ma commentaire la a k'an bɛ sigida wɛrɛ a kɛ to b'o kan. Think Peace.